Allô? C'est fini, c'est vous attendez que la dehors. Ah non, on est fou parti. On a fini la tour, on a drama ou le diable ça. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Ah on va dire quoi faire toute la journée. Salam alaikum. Alaikum salam. Patron nous. Patron flatte les nana. Depuis ça, il va patron Europe, ni est patron, il va faut qu'il patron. Ah, l'air est patron. On a fini calam. Comment mettre le? 3 mètres. Abonnement de Wasso Gadere. Oh, mon commandant, Bere flani 3 mètres, mais va toquer terrain. Ay ma toge fini. Ni tiga fuar dia la ni tenga fini kala ita dia ngata. Article sa article. Ici. On goni 3 mètres. Ah 3 mètres. Iga mi couleur kayne. Na dawa kama. Eduma va ka modèle menu wala sa. 600. Kana gelare. I bɛ boloda couper dɔrɔn ka kɛ kulusi surumani dɔ i b'a tɔ di yan ka boloda couper ayi hali ne m'o fɔ ne b'a dɔn ko sen tɛ couper a bɛ bolo de couper jaa bɛ fɔ sa e tailleur de wa ye mɔgɔ dɔgɔyala ye n ka tile ko n ye tailleur de wali ye mɔgɔ dɔgɔ ne ɲininka de sa kana kuma caman kɛ nin na ne ko i ye tailleur de wa i ye mɔgɔ dɔgɔyala de e kana ko ni dusu da la jasa an n'aw de ɲɔgɔn tagama ɲɔgɔn ye e yɛrɛ b'a dɔn seli sera ka bɔ n'an ko k'an bɛ nin ko in kɛ dimi ko ye a ma nɔgɔn dɛ kana dimi ok e kana dimi mesure ta n ka taa n ci fɛ ayi karamɔgɔ ne y'a fɔ n ko waso ka di e tun ma da ko in na e bɛ fanga min fɔ so ko ne mesure tɛ ta ne bɛ taa diɲɛ tɛ tɛmɛ ne kunbere kan ayi i bɛ se ka n dɔgɔya mɛ kana n dɔgɔya n ka bana la n t'o fɛ yafa ayi n'o fɔ e ni ne tɛ kelen sa client ko tɛ koyi i bɛ mesure ta n bɛ taa walima i bɛ n ka fini di yan n bɛ taa ayi bɔn e kɔni e mesure fo n'a ye poitrine ta sinon diɲɛ kɔni n b'o dɔn ka ban poitrine kɔrɔ disi e ko k'i ye ne jɛnya dɔn o tuma e bɛ mɔgɔ ye dɔrɔn de k'i ka fini kala ayi e fɛnɛ ni maa tɔw tɛ kelen ye e ye maa tɔw kilancɛ de walima e tɔw bɛ dugu jukɔrɔ de ne tɔ gulonlen don sani dugu cɛ de a ma se kɛlɛ la an kana kana dimi sa e k'i bolo da dusu la ni nin mesure ta mesure ayi karamɔgɔ e fana mana jigin dugu ma ne tɛ se ka jigin e nɔfɛ dɛ i bɛ yɛlɛ nin san nɔ an bɛ mesure ta sanfɛ i jɔ sisan i bɛ n ka fini di yan ou soit i bɛ mesure ta n jɔcogo la ayi ko ne de ye tailleur karatɔ ye maa ka fini ma deli ka don ne bolo a k'a bɔra koyi i jɔ e tɔgɔ jumɛn fɔ ne tɔgɔ de ko sabali sabali ayi i bɛ yɛlɛ n bɛ ka yɛlɛ k'an jɔ yan awɔ yɔrɔ sisan maa ninnu o faamuya a bɛ kɛ bolojan de b'a bolo surumani i bɛ n bolo kɔnɔ boloda kɔnɔ n bolo kana ye quoi o ye 85 ye dɛ hali n'a kɛra san ni fini b'a bɔ ka ban k'a ye patron e bɔra Ganadugu dɛ ne yɛrɛ de ye Gana ye yan bolima fɛ e dama ka go dɛ i ma numu nɛnɛ e bɛ tila k'i bila fɛn la nin bɛɛ kan o kɔrɔ ayi foyi a sisan i da i ye ne ka buleki da yɔrɔ min na ne t'o fɛ i bɛ ne ka buleki da kulusi da yɔrɔ la de e bolo ne ka fini juru ta de yan ne y'a fɔ n ko waso ka di e fana ye o kɔrɔ ayi da ayi n tɛ n da dɛ n bɛ n kolonkolon de ni e min da ne bɛ ka fɛsi sɔrɔ cogo di fɛsi ayi fɛsi tɛ o i bɛ 16 de sɔrɔ o tuma e tɛ se ka ayi e fana ni ne ko n b'o kɛ fo ne ka n kuru o tɛ se ka jɔ i da i k'a ta ayi sa e k'i da dɔrɔn sa i da i jɔ dɛ ayi an kana ko jate e k'i da ayi n bɛ sen don i kɔnɔ dɛ k'an da cogo di an ni maa tɛ kɛlɛ yan a filɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ n'i tɛ tailleur ye walayi ne ka mariage ye le 25 ye ne ka fini mɔgɔw presselen don ni uniforme ye i tɛ na n'i jɔ manamana ko la ne ma yan dɛ ou soit an ka fini jan le 25 jumɛn kɔnɔ le 25 passé e muso ye e yɛrɛ kundama de walima o ye ne muso bɔ sin na
u y'a dabɔ sini na bi dɔrɔn k'a di ne ma. Karamɔgɔ ko di ne ko ne ma tɛ foyi karamɔgɔ ye. Ne tɔgɔ ko Kulukutu n'i tɛ se k'o fɔ n ka fini di yan. Il fallait me dire ça. E tɔgɔ de Kulukutu. Ayi kala ka taa. Ne tun y'o fɔ ne ɲɛna ne tun b'a Kulukutu me dire ça o. Parce que ne ɲɛ bɛ e tun bɛ k'i yɛrɛ ne t'a dɔn ni dɔ bɛ duguma de. E min ka mesure ta. Awɔ. I ka fini feere fɔ. Sisan an tɛ ci a la an tɛ ci a la. A fɔ kɛ ne ma fɔ k'an bɛ tiɲɛ o ni n'a tɛ ne kun ne bɛ taa tiɲɛni tɛ o. Joli de bɛ kun yan sɛ i n'a fɔ avance parce que. Mugan. Karamɔgɔ o fana ka dɔgɔn dɔɔnin. I ka prix fɔ. Bon i b'a lajɛ dɔrɔn hali ni i ye 2000 d'a ma o b'an bɔ. Dini wari la. Ayi misi wari la. Sisan o tɛ 2000 ye o n bɛ 200,000 de d'i ma. Karamɔgɔ kana nin bɛɛ kɛ dimi ko ye sa. I jɔ sa kana na kuma tiɲɛ ne ma ni ne bɛ kuma i bɛ da minɛ n'i ye wɔlɔ min faga ne hakili bi fini lamɔko gari bi wɔɔrɔ ta o tɛ ban la problème tɛ don n ka fini na a tɛ ka kɛ brodema ye e bɛ n'i jɔ ne ma n ka cɛ ko 2000. O ma e tailleur kɔrɔ de ya. Ayi ne bɛ ka kɛ tailleur de. Ayi i kɛra taillala de. O tɛ taillala o ye tafiyɛ de. Ayi o ye taf. N'i ye dɔ fɔ o kɔfɛ n b'i fila ci. O y'an fila ko ye. Ayi kana jugu e ka taa dɔrɔn i bɛ n'i ka fini ta sini. Joli de don. E yɛrɛ mana min di dɔrɔn e mana min di an bɛ bila la. Le 25 o ye mariage ye. E kɔrɔ ya mariage wa e yɛrɛ ta. Ne mɔmuso. Le 22 10h pile n bɛna n ka fini nɔfɛ n'a ma sɔrɔ i bɛna dɔn ko jɔnmɔgɔla ye karan ye aussi que ça soit la première ou la dernière ne nana i ka atelier la n'i tɛ se ka mesure ta n'i ye manamanakan fɔ n bɛ n dogo N y'a bɛn yɔrɔ tailleur tɔw de bɛ date ni don di na i ka fini nɔfɛ mais ne de bɛ n ka date ni ka don di ne de bɛ na n ka fini ta don i tulo bɛ n na le 22 10h hali n'a sɔrɔ i ka atelier bɛ dayɛlɛ 16h i bɛ na 9h ne bɛ na n ka fini ta i bɛ sɔrɔ k'a datugu i bɛ taa so. E mana fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ne sɔnna. E b'a fɛ ka mun fɔ. Ayi foyi. Ne ko e ka ouvrier ninnu e b'u sara da. Ayi o b'a kɛ ne fisabililayi. Non jo t'o yɔrɔ la. Patron c'est gasi ma ɲinɛ i bɛ hakili to i ka ouvrier ka hakɛ la i y'a mɛn. Bon ko ouvrier fana b'o hakili to i ka hakɛ la. Le 22 n bɛna n ka fini nɔfɛ. N y'a mɛn baasi foyi t'a la. I y'a mɛn. Awɔ. Non ni le questionnaire 10 000 mètres 1 mètre 10 000 3 mètres de don. E mana fɛn fɛn fɔ ban t'a la sa n y'a bɛɛ de faamu a bɛɛ. O bɛ niveau don n bɛ na. Kana ɲinɛ wari kɔ dɔrɔn. E dan t'i ka wari di yan. Ayi fana kana ɲinɛ han i y'a fɔ sentanw ye k'u fana k'u hakili to senmaw fana ka hakɛ la k'o bɛ sigi n ja. N bɛ n'i ka maa tɔɔrɔ la nka nin bɛna n sen dan n'a dɛ. Ni ye e sentan ko ye ne ala tun ye sen falen la fo maa tun na kɛ maa ye e kɛrɛfɛ. Balimakɛ balimamuso kungo de tun ne kan mariage denwuli wala ɲɔgɔn caman e mago bɛ décoration cɛ ɲuman de la maa min b'a ka baara dɔn o décoration ye tiɲɛ nka kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ ka sira ka yɛlɛ trône sanfɛ Jate décor ka baara don k'i ka mobili décorer k'a ɲɛ fo maaw tɛmɛtɔ ka signaler k'a bɔ mobili tɔw la e ka nin numéro in wele dɔrɔn Jate décor ko k'ale nakun tɛ dɔwɛrɛ fantan faama ka bɛɛ damakɛɲa décoration ko sira fɛ wa u ma ɲinɛ dɛ u ye location fɛnɛ fari gulo da la e maa min mago bɛ basi chaise a n'a ɲɔgɔn caman jiw gâteau anniversaire la Jate décor wele dɔrɔn u nakun de don tilala tuguni ni ka cadeau spécial ta ka k'u ka clients ye ko numéro min bɛ kɛ sababu ye k'u wele marché la numéro in bɛ appel min kɛ a crédit ɲɔgɔn 2 bɛ tila ka lasegin u kun ko Jate décor ko k'ale nakun tɛ foyi ye yaasa ka clients lafiya décoration ko ani location ko la an b'a ɲɔgɔn fɛ u bɛ ballon kɔrɔbɔ ja aw ni an ka taa kɔrɔbɔ Jate décor sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Bamakɔ kura ma Balinakaw kɛrɛfɛla la numéro min filɛ dugumala la ni déplacement ka gɛlɛn ma ni numéro wele dɔrɔn i mago bɛ fɛn o fɛn na a bi sɔrɔ f'i yɛrɛ sigiyɔrɔ la ko ciden bɛ maa min bolo o ye tagama bɔlen ye ma